بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى أعوذ برب العرش العظيم من شر وسواس شيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي ألقى على عبده قولا ثقيلا ليكون للعالمين بشيرا ونذيرا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول سيد سند العظيم القائل في حديثه خيركم من تعلم القرآن وعلمه. مشاهدين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبادي في شرفلا لجباو أمي تغييني على فيك بوشتان دنغالين تورما كان سنسيني على توبر كماي فموك فما علم يكو دامين نابو لبا alami aye kumakan girman kerun kana ka cidema ka jonkema no ye qur'ana ye walasa keke jon ye bagabagali kelaye ani ni sojali kelaye ka kishini nema dilo ala infe ka kira nyon soro bali ka joyoro batigi kosontigi bonyatigi kamatigi Muhammadu min ko aka baro konna na ko awla mugo herama de maye mi alqur'ane kalan ka don katla ka mugo rela doni ala ala ka nye o jamakulu sanuman cela nambora ye ambe aw foni alislamiya foli min damine kishi ya chamanche hina ya labai barkai no de ala ka hina na ka kishi na ka barka ala ko jidi ne na ukrengle na bela jelenka ma doubatoul coran ama fili qur'ana kuna no ya to dun tasai sangani sanga ka bo ka baro kene aw ye qur'ana aya dokan qur'ana suran dokan bidwa ku ina walma bisigidala qur'ana sura mimi ambulo ka baroke au feni oye qur'ana sura biolonvla ani durunai qur'ana sura biolonvla duruna ale sura mimbe bainal mudaththir wal insan abe suratu mudaththir ani suratu insani ni nyonche abe qur'ana juzu mugani konontona konna nima odon ode suratul qiyama al qiyama ko fo suratul qiyama amina boka akala ninga soroka wala li mimana soro amma ko lasawma amma fo aw bismillah ni ya sanga seli a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim la uqsim bi yawmil qiyamati wala uqsimu bi nafsil lawamati ayahsabu al insanu an lan najma izamahu بلا قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برك البصر وقصف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ مستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه صدق الله العظيم. بدو نيني سورة القيامة كبو آية فلولا كتا آية تنكونتونانا أمينو دي ديو ماني سجداينا ني على صونا كدوا كون ويرو يرانا كسجدا ويرو يرانا إن شاء الله كاداميني aya muganana katabla aya binanana awina wosoro suratul qiyama ni ale takala jamakiyatun ajigina la kirabba kan ka to magan sigila anya foye surando jigina magando jigina madina o ma qiyama
no ye kuranɛ sura 75 ale bi jate sura fɛ minnu jiginna alakira ba kan k'a to magansigi la 40 aya a aya bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o ye aya 40 o kɔrɔ kuma sigida 40 nka ni sigida in na n y'a fɔ a ye cogo min a bɛna 19 sɔrɔ wa mi'atani wa tis'una kalma o ma kalma n'o ye kalimuha a kumaden a mo bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o ye wa tis'una mo 199 o de bɛ a kɔnɔ kalima 199 harfuha a harfu jate 652 harfan harfu alphabet 600 ani 52 alphabet 652 suratul qiyama bi lakafo ka bɔ o de la a tafsiru ye jumɛn ala ko cogo di suran belebele in kɔnɔ la uqsim bi yawmil qiyama lamu min bɛ yen arabu b'a fɔ ma ko zaida o ye faranga ye ni arabu ka laada la u ka kalili n'u b'a fɛ k'u kali u bɛ la bila a ɲɛfɛ nka la in kɔrɔ tɛ ko ayi a kɔrɔ tɛ ko ayi la uqsim kɔrɔ men kali la uqsim bi hazal balad la uqsim bi yawmil qiyama men kali ni dugu in na men kali lahara jɔ don na la uqsim bimana uqsim men kali bi yawmil qiyama lahara jɔ don na n'o ye yawmul hisab wa yawmul jaza fɛsɛ don sara don a fɔ de ma ko yawmul qiyama qiyama yɛrɛ kɔrɔ jɔ don mɔgɔw bɛna jɔ u sen samaraw kan don min ka waati janw kɛ fɛsɛfɛsɛli la tile bilen kɔrɔ sigili ti maa sɔrɔ fo ni maa min ye baara kɛ baara min b'i se sigili ma sumaladon ti maa sɔrɔ fo ni mɔgɔ min ye baara kɛ min b'i se sumaladon ma qiyama de ye jɔ ye jɔ don jɔ sengan kɔni ko ne ala kalina jɔ don na n'o ye lahara ko ye wala uqsim ne ala kalina bi nafsi ni la lawama ni min ye yɛrɛkun jalaki tigi ye ni min b'a yɛrɛkun jalaki kuma bɛɛ mun ye ne bila ka nin juguman kɛ sa nka ne nimisara n ka nin kota in na munna ne man casiri dugayaw fɛ munna ne man casiri ɲumankɛ fɛ ni min bɛ to k'a yɛrɛkun jalaki kuma bɛɛ jalakiliba tigi ye ni min ye ala ko ale kalina o niw la la uqsim bi nafsi lawama ne ala kalina niw la ni min ye yɛrɛkun jalaki caman tigi ye o kumana fɛ nin kalili fila ninnu jaabi mahazuf tafsirkɛlaw ko jaabi jɔsilen don jaabi ye jumɛn ye ko latuba'asunna wala tuhasabna aw bɛna wuli wa aw bɛna fɛsɛfɛsɛ a jaabi y'o de i b'o dɔn ɲɛfɛ aya de la ala bɛna fɔ ayahsabul insanu ko adamaden b'a jigiya wa adamaden b'a miiri a b'a kunna siri wa a bɛ hakili jagabɔ de kɛ ayahsabul insan adamaden bɛ jigiyali kɛ an lan najma idhamahu k'a fɔ ale kolo an tɛna se k'o fara ɲɔgɔn kan ayazunnu hadha al-insanu al-kafiru al-mukazzib lil-ba'si wan-nushur an lan naqdira ala jami'i idhamihi ba'da tafriqiha kolo farafaralen kɔfɛ u mugumugulen kɔfɛ u tolilen kɔfɛ ko adamaden fitiringale b'a miiri k'a fɔ ko a se tɛ ala ye k'a fara ɲɔgɔn kan de wa nin tafsirin ni aya in tafsirkɛlaw y'a yira k'a fɔ a jiginna cɛ min tɔgɔ la o de ye Edi ibn Rabi'a k'ale de nana ka kira ɲininka ko ya Muhammad n kunnafoni ka bɔ lahara ko ma i b'a la k'a fɔ ko lahara jɔ don ye jumɛn ye kira ye lahara ɲɛfɔ a ye k'a fɔ mɔgɔw salen kɔfɛ u bɛna wuli u bɛna jɔ daliw bɛna dali tiɲɛnen kɔ ala bɛna an wuli k'an jɔ k'an dafa ka sɔrɔ k'an ɲininka kɛta ni fɔta la ale ko ko Muhammad ko nin de tun don ko ne yɛrɛ tun tɛ don diinɛ na yɛrɛ ko ala bɛna se cogo di k'an kolo fara ɲɔgɔn kan e b'a la k'a fɔ lahara ne bolo ko wɛrɛ de don an tolilen kɔ k'an wuli k'an jɔ nin don ko c'est pas la peine ale yɛrɛ tun tɛ don yɛrɛ o ma ala sɔrɔla ka na aya de jigin o yɔrɔ bɛɛ ala ko a ma ko adamaden b'a miiri k'a fɔ ko ale ala tɛ se k'a kolo fara ɲɔgɔn kan ko bala o kuma to yen bala miiri min b'i la miiri in bila ka n'i hakili bila yɛrɛ ka taa yen kadirina ala bɛ se fɛn na min ka bon o bɛɛ ye i wulili k'i jɔ ko ala bɛ se ko la kadirina ala bɛ se ko la min ka bon o ye jumɛn ye an nusawiya bananahu hali tigɛŋɔnidenw k'u sigi o cogo la adamaden tigɛŋɔni sigi cogo ye kabakoba de farikolo tɔ fan bɛɛ dali ye kabako ye nka adamaden tolilen bannen kɔfɛ ala ko hali tigɛŋɔniden sigilen no cogo min a kuru cogo a si bɔ cogo a damakɛɲɛ cogo dɔ ka jan ni dɔ ye dɔ ka bon ni dɔ ye ko ne ala bɛ se an nusawiya bananahu k'i tigɛŋɔniden bɛɛ damakɛɲɛ k'a bɛɛ hakɛ d'a ma
ka be couleur dama ka shoni bo cogo la ka joli boli cogo la ka shifale a falen cogo la terrain munun bi tige kono ka be bo cogo la ko qadirin o sebene alay o kabo ka teme idali tokan bal yuridu al insanu akonga okmato e adamade millanyin nindeke li yufjira amamahu kanyefela chen بل يريد الإنسان بهذا الإنكار أن يستمر على الفجور ويخدم على الشهوات والآثام بل الإنسان كما تتعلم دي أبا ينك مبالي يفجر أمامه كاك الله ردي تشين ni dungo keli ni ala kota kuye ni jurumuna wale ukeli ko adamaden ba nyini kuma be ka lahara galuntiya wala sa ka lahara yarace yasal adamaden be nyini ngalike ayana yawmul qiyama ko lahara imbi jo sanga jume akuma ayana a waktu awati jume ne yasalu hadha al-kafir al-fajir ala sabil istihza wa takzib mata yakun ayana bimana mata tuma jumende do ko adamaden bi nyingal ke yasal abi nyingal ke ayana yawmul qiyamah kullu rabbi jok majme sura warala ala ba fo suratu yunus ale aya binani ani sheki ko wayaquluna mata hadha alwa'd abi suratu yashifena kono ko nin sanga min taranye ni laydu min taranye rendez-vous ye majme do ko adamaden bi nyingal ke na mata hadha alwa'd kullu haran majme do okmana fe mata hadha alwa'd o aya naziru do deni ko yasa ayana yawmul qiyamah yasalu ayana yawmul qiyamah wa kullu rabbi jok majme mata hadha alwa'd alaydu bise majme asanga watijme ala ko asanga do mangele mina nyafiye fa iza barika albasaru ninya kaba yegeruke o koro ninya couleur bala ka changer mana mina ala ka mesa ya de masikara ha la haraka janga saya ka surun karibu na akrabu ko lahara kasuru ngaminga surun lahara yo eshay okmana vala ko eke lahara into imane o ka jaw faiza barikal basor ni nya kaba yigeru ko ni dona sikarala wa kasafa al qamar nitle yele atoy di kalo yelen tara okoro eti shuni kle domle kabo nyogona ya do al ni kalo yele mata banana ne dese fo kana sen niveau ma iti kle ni shu don ata kabo nyogona bile o te ka kalo yelen bane hal ni mogo tama baye kon tabana ala ko ninya nana kaba yegeru ke wa kasafa al qamar kalo yelen minana kabo ala bimana zahaba dawuhu wa azlam ayelen tara adibiyara wa jumi ash-shamsu wal qamar kalo ni kle manana fara nyogonka kalo ni kle bebi na fara nyonga kabo ine jian wuli sera ala bala ko de fo ko ni kalo ni kle nana fara nyonga o hal ni kalo ni kle ma fara nyonga nyo de fo ni eti shuni kalo domble kle ni kalo kle ni shu domble kabo nyogona ya do bi na fo e ka kalo e ka shuni ka kle fara la nyonga saw ko ni o kera yaqulu lil insan ibina adam made mangame yawma izin ayna al mafar ko bol yorobe mi odo ni nyaye kaba yegeru ke kalo yelen tara kleni kalo farala nyogon ka yaqulu al insan adam adem ba fo yaqulu al fajir al kafir chen gala kafir ba fo fi zalika al yawm yawma idhin bimana fi zalika al yawm odo ina kafir chen gala bina fo ayna al mafar bimana ayna al mahrab bol yorobe ayna al mazhab ta yorobe ayna al firar mitami ayna al munja kishi yorobe من هذه الكارثة الداهية كابوني بلو أنيني تاتشين أنيني وين بدلا وكما نفع ala bini ajabe ko kella la wazara boli yorote bi ko same yorote bi ka fo ko dogo yoroni do bi soro wazaru de maljawi ikamana mana gan muguci dabora ibiti de ko wondo kofe o be ka atoyi de wazaru walma ibe de no fe iba fe ka alla damu ka bugo abulla tari dogo ba kofe walma fa kofe o ya aleka wazaru ala ko kella la wazara ko wazaru yara de te lahara ni lahara buru fiara wazaru te ka fo na gwana jongetan dogo yanve ka nyanyini mbake chuko de ala ko la wazara dogo yoro te wadama kashi yoro te la mughiza min azabillah dama kashi yoro te ka bo ala ka balaw manana ya rabbi ala kana ka balaw kunjoana ila rabbika tayara kalamin bembi o yakati mafi yawma idhin bidoina almustaqarr wada ikasabati yoy
visa min be mbi a tɔgɔ ye di séjour min be mbi k'a fɔ n bɛ taa nin tile hakɛ in de sigi nin yɔrɔ in na ko sabati yɔrɔ min be mbi séjour min b'i bolo bi visa min b'i bolo ila rabbika ka tima ma yawma izin bi do ina mustaqarru o de y'i ka rendez-vous ye o de y'i sabati yɔrɔ ye o de ye i makɛ yɔrɔ ye yunabbahu linsanu adamaden kunna bi foni bima ni fɛn ye qaddama a ye min kɛ k'a bila a yɛrɛ ɲɛ hɛrɛ baara la wa akara a n'a ye kuntala surunya kɛ ka bɔ min ma i tun kan ka min kɛ n'i ma kɛ i ye min kɛ o bɛ f'i ye i tun kan ka min fɛnɛ kɛ n'i ma kɛ ko o bɛ f'i ye dɔw ko la bima qaddama wa akar i ye min kɛ k'a bila i yɛrɛ ɲɛ hɛrɛ baara la ko o bɛ f'i ye wa akar i taara ka min fɛnɛ to i kɔ i ka so denbaya ka mara jugu la i taara ka min to i ka so i ye wale jugu minnu sinsin yan ka taa ko ala kota minnu b'a la ka kɛ e ka o wale jugu sinsinnen ninnu ma o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen b'a la ka sɛbɛn a b'o cogo kɛnɛ n'i taara ka ɲuman fɛnɛ to ko bima qaddama i ye min bila i yɛrɛ ɲɛ ani n'i taara ka min to i kɔ ɲuman fɛnɛ na ko o bɛɛ lajɛlen bɛ i sɔrɔ yen ala kira ka hadisa o ye man sanna sunnatan hasana aw sayyi'a ala kira ba ka hadisa bɛ kuma nin kan ni maa min ye ɲuman sinsin a baraji b'i ye wa maa o maa mana baara kɛ n'a ye kɔfɛ o baraji b'i ye mɔgɔ min fɛnɛ mana juguma sinsin a baraji b'i ye wa i taalen kɔfɛ i salen san 100,000 maa o maa b'a jurumu na sira fɛnɛ kan o bɛɛ jurumu b'i ye o hadisa bɛ yen man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha wa man sanna sunnatan sayya fa alayha wizruha wa wizru man amila biha ila yawm al-qiyamah min ghayri an yanqasa min awzarihim shay'a o kuma na fɛ o ye ale hadisa kolo ye balil insanu ala ko aye nin bɛ to ye adamaden ala nafsihi a yɛrɛ kun kan basiratun adamaden a yɛrɛ kan seere ye adamaden mana kalabanciya kɛ cogo cogo a b'a yɛrɛ dɔn a mana i yɛrɛ kalala fili cogo cogo ko adamaden b'a yɛrɛ kun dɔn wa a ye seere ye a yɛrɛ kun kan kuran aya wɛrɛ b'o fɔ an ye ko kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba suratu isra'i wa aya 14 ala b'a fɔ ten ko lahara jɔ don kafa bi nafsika adamaden e yɛrɛ kun wasara i yɛrɛ kan bi alyawma bi do in na hasiban fɛsɛfɛsɛlikɛla ye a ma se seere ɲini na parce que n'i ko i b'i cɛ min na dɔrɔn i yɛrɛ sen bɛ kuma tukallimuna aydihim sen bɛ sin k'a fɔ ten tiɲɛ don dɛ i taamana ni ne yɛrɛ de ye ka taa mɔgɔ faga yɔrɔ in na koyi bolo b'a fɔ ko tiɲɛ don a ye ne yɛrɛ de don marifa la bolongɔni dɔ in b'a fɔ ko a ye ne yɛrɛ de da bunteni kun kan k'a kero a la o kumana fɛ sinam muso n'i ko i b'i cɛ i ka dabali kɛlen na dɔrɔn n k'i ɲininka nɛn bɛ minɛ nakti ma la fɔ a ye min nɛn bɛ minɛ parce que nɛn de bɛ nkalon ni tiɲɛ dɔn o yɔrɔ bɛɛ bolo bɛ kuma ko tiɲɛ don a taara den in dabali morikɛ fɛ yen don min a ye ne yɛrɛ de kɛ ka wari foni finikun na k'a d'a ma ko n sinamuso denw ta tiɲɛ sen b'a fɔ tiɲɛ don a taamana ni ne yɛrɛ de ye ka taa bolo ma nkalon tigɛ de a ye tiɲɛ yɛrɛ de fɔ o kumana fɛ ko i yɛrɛ wasara i yɛrɛ seere ye i seere bɛ min o y'anw ka kiiri tigɛyɔrɔ ye o y'anw ka justice ye nka ala ɲɛkɔrɔ ala ko i yɛrɛ kun yɛrɛ de fan dɔ bɛ seereya jɔ dɔ kan sen b'a fɔ a kɛra tan bolo b'a fɔ ko tigitigi o don bolo b'a fɔ a kɛra tan sen b'a fɔ tigitigi o don u bɛ ɲɔgɔn seereya ka dalilu jɔ i kan ko adamaden y'a yɛrɛ kun seere ye balil insanu kuma in to yen adamaden ala nafsi y'a yɛrɛ kun ka basira a y'a yɛrɛ kun seere ye walaw alqa ma'azirahu hali n'a ye luzura caman fɔ ayi walaw jaa bi kulli ma'azura liyubrira ijramahu wa fujurahu hali n'a ko a b'a ka tiɲɛni sutura cogo cogo ala n'i y'a ye ne ma sun kɔnɔdimi de tun bɛ ne na furudimi de tun bɛ ne na i bɛ se k'o fɔ furu yɛrɛ bɛ yen ni furu yɛrɛ ko foyi tɛ n na dun y'a dɔn furu wasara a yɛrɛ kun kɔni ka seere da de ko furu b'a la ka dimi nka furu yɛrɛ ɲininkara furu ko foyi tun t'ale la y'a dɔn balil insanu ala nafsi basira adamaden wasara a yɛrɛ kun ka seere o kuma na fɛ ko hali ni adamaden ye luzura fɔ n'i y'a ye ne ma se ka seli a tɔgɔ ye di n ɲinana de hakili yɛrɛ bɛ ɲinɛ hali b'a fɔ ne hakili tun b'a la dɛ nka a banna de saliya de y'a bali ɲɔn tɛ a hakili tun bɛ lansara la yɛrɛ yɛrɛ n y'a yira a la n ko lansara sera mɔgɔw wulila ɲina n yɛrɛ y'a jigin a kɔnɔ n k'a kɛ wuli nka a banna o kuma na fɛ ko hali ni adamaden ko a bɛ luzura ɲini ala n'i y'a ye nin kɛra tan ko a yɛrɛ kun bɛna seereya jɔ a kan ko nkalon don a kɛra tan de ko kuma na fɛ adamaden a yɛrɛ kun kan seere wala alqa ma'azira hali n'a ye luzura gosi kɛ ala danna ye a sɔrɔla ka na page wɛrɛ la o ye jumɛn a ko la tuharrik bihi lisanak muhamadu kan'i nɛn teliya ni kuranɛ ye k'i b'a lamaga
amma filala ka fo jibrila mana minatu mina wahyu di ala kiraba ma sallallahu alaihi wasallam kishi na bana so dingoye kira tume teliya jibrila nofe ni jibrila e qur'ana aya fo abi teliya abi to ka fo abo fo munga ma wala sa kana bwa kono ala ko ama ala nana ladi wala ko la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi bimana la tuharrik bil qur'an lisanaka inda ilqa'il wahyi ilayka wayu ditoy mamor kana teliya jibrila nofe ni qur'ana ko kana nyina inna alayna jam'ahu ka qur'ana fara nyon kay kwa disila o sebine ala de tinyina ko fiyo sanukre uka falatansa amini kala qur'ana na muhammadu itinyina amini kala la itinyina suratu ala la antemeno kala yulaydu dama sanukre uka amini kala qur'ana ina falatansa muhammadu itinyina fiyo illa masha Allah fona jaranne ala yere ko ikenyina yoro minko ala de kira garantie o mana fe wala c'est pas l'appel kani nentele abile ko jibrila bala ka fo misega kan wala sa kana bongono ala ko inna alayna jama'u ka faranyonga ko disila o wajiberane ala de kambo ke wa qur'anahu wa kalani fenen kalanchugo nyumana e kanga joyoro mi minganga labo minganga majigi minganga tugu minganga bonyogona ko ke iye kalanchugo nyumana o bene ala kan mbo no yaye faiza karanahu ngananya ikalala faiza karanahu nanya kala ika fattabi qur'anahu tugo aka kala ni nouko qur'ana ko ike minke oke qur'ana ko ike min toy otoy o ye fattabi qur'anahu korodoy fattabi qur'anahu ko o korodo fene ibasgi ni qur'ana bi kala fattabi qur'anahu isgi ni bafay iki sigi ni hakli sigi iki inyama jo ika lame bi kulli hudu'in ni baski bela jeli ika tadaburu ke kam mir katashi akuma de on fotola me kana telia ka fo ko fo ika ta ka blay kunlo la ne ala yo garanti nga fattabi qur'anahu abi ya marani femi yede tugo ko ko ke walma i hakli sigi ike a aya ulame summa ni saraki basigi ka kuma kan lame summa obbe ko fa inna alaina abi wajibi ane masa Allah ta'ala ka bayanahu ka awalawalali obe ankan ka walawalaye muhammadu ka fo ni aya min diri mani koroye ni lanyine ni ka walawalaye summa inna alaina bayanu ma ashkala alayka fahamahu ya muhammad min maanihi wa aqamihi ka kitu walawalaye ka koro walawalaye obe ne Allah subhanahu wa ta'ala ka mana fe ni ne suratu qiyamah ka damina aya folola kana bla aya ta ani konontola kada wati kroninka amme kuntala surunya ken yoro ka yafa nyini an la jel kala kelengelena bela jelenfe ka foli ani wali mandon ta ka dawo ma mun tun sogolen do ana ka fo ni ala ma do ku na ala ma nga jonya jira na do ku re an na damine anya bla yoro mi ka tabla akunche yoro la ayano che ame foli la kuma badi an karamogo ma sayyid sharif usman madan haidara fo yan fo bangoni kulujula ana ka demaya bela jelen ka ambassano fo ambe lasiri labana no ye jumadal akirai fatima zahara bangi kalodo ni an donto ya alakira ana so dinge kira so dinge ka banginu ubina tukutuku nyogona ni wati ukonna na fatima zahara ambora wala imam ali otabina kesi sahara jaba konna na ninga tase imamul hasanuma fuga tase imamul husainu fenama insha Allah alake wati wirana ka ando u horomala ka folini walni mandon ta kadi jamiyatu ansardin tonde bela jelema anyamogo yaso ani komogo surakata salamanta fo yan fo burkina modibo jalo mali bamako fokata se anga nyama kurama adaman sako Côte d'Ivoire jamana kan ka Congo ka ufo ka France ka ufo amuno sogolendo ana jia fantan nani amanyina o shiko fokata se Senegal ka ma Guinée Équatoriale Gabon abi ya faamani yoro ina ami duoke mba fa Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudda war rahma Allahumma zakkirna minhu ma nasina وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يوم القيامة يا رب العالمين وصلى الله وسلم وزد وبارك على نور قلوبنا سيدي محمد أبا القاسم يا رسول الله صلى عليك الله محبة النصائم وما ناهت على هيك العمائم وعلى آله الطاهرين الطيبين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إلى وقت آخر في أمان الله.
بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى